waleɲumandon mo ye Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo aw ka wagati togoya la bi ye alamisa ye juillet kalo tile 23 san 2026 aw minnu sɔgɔlen don an na sanga ni wagati ka ka kunnafoni jɛlo olu kɔnɔ ni an ka bi alamisa kunnafoni di waati selen aw bisimila Mali kunnafoni ka don kibaru kɛnɛ kan. Ka bɔ Bangɔni n'a ka i kunda Jalakɔrɔji kan fo ka taa se Nɔzɔrɔbugu ma sira baara dɔw olu dilanni bɛ senna an ka jamana ɲɛmaaw fɛ kunu araba juillet kalo tile 22 san 2026 so minnu bɛ nin sira kofɔlen na fo ka taa se magasinw ma olu cili baaraw daminɛla walasa sira bɛ se ka dilan cogo min na nin yɔrɔ kofɔlen na jateminɛw y'a jira k'a fɔ so o so fo ka taa se magasin minnu kɔni bɛ nin sira kofɔlen na olu bɛɛ lajɛlen bɛna ci ni o bɛ taa i jɔ so 573 o de la min senfɛ sotigi 430 olu ye accord signé walasa u bɛ se ka indemnisation ale sɔrɔ cogo min na ni a jirala k'a fɔ sotigi 144 olu de ye u ka wari sɔrɔ ni o bɛ taa i jɔ CFA wari miliyari 1 bɔɲɔgɔnko o la o siratigɛ la an ka jamana ɲɛmaaw y'a jira k'a fɔ nin sira kofɔlen ninnu dilanni baaraw tɛ se ka kɛ fo ka nin so kofɔlen ninnu ci ka bɔ yen min senfɛ u b'a laɲini maa minnu kɔni bɛ yen ni olu ma accord signé walasa u bɛ se ka indemnisation ale sɔrɔ cogo min na olu ka taa u ka accord olu signé walasa u bɛ se k'u ka wari kofɔlen olu sɔrɔ. Walasa ka denmisɛnw dɛmɛ baarako ale ni kalanko la a jirala k'a fɔ o ye AGEFO ale hamina ko dɔ ye o siratigɛ la AGEFO ale ni duguma kalanko minisiri fo ka taa se kɛnyɛrɛye baara ale ni baara kalanko minisiri olu jɛra k'u bolonɔ bila baara ɲɔgɔnya bɛnkan sɛbɛn dɔ olu la an ka jamana gouvernement ɲɛma ka cakɛda la walasa jamana kɔnɔdenw bɛ se ka baara kɛ internet olu la fo ka taa se masimafɛnw olu sɔrɔli ma ka se ka baara kɛ olu la ni o ye numéroku ye min senfɛ AGEFO ɲɛma ale y'a jira k'a fɔ k'a b'a fɛ u ni nin minisiriso fila ninnu ka baara ɲɔgɔnya olu ka to sen na. Dugukolo kɔrɔko kɛlɛ kɛra sababu ye ni ka maa dɔw olu bana Bafulabe lamini na kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ Bafulabe lamini kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnniyala Buntugukuru fo ka taa se Bugara ma dugukolo ko kɛlɛ kɛra sababu ye ni ka maa dɔw olu bana min senfɛ jateminɛw y'a jira k'a fɔ maa dɔw olu taara damakasi sɛbɛnw olu don fo ka taa se maa dɔw olu ye u sigiyɔrɔ bila k'a kɛɲɛ ni dugukolo ko kɛlɛ ni u bɛ lakanabaliya la nin yɔrɔ kofɔlen na. Kalabankɔrɔ polisiw ka wulikajɔ ɲinini kɛra sababu ye ni ka tɛgɛda kɛ siganama 5 olu kan min senfɛ kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ ka taa juillet kalo tile 13 tɛmɛnina fo ka taa se juillet kalo tile 16 ma Kalabankɔrɔ polisiw ka wulili ni sɛgɛsɛgɛli baaraw bonyana kosɛbɛ ni ka tɛgɛda kɛ siganama 5 olu kan min senfɛ téléphone portable 49 o sɔrɔla ni maa kofɔlen ninnu bolo ni a musakaw olu bɛ taa i jɔ CFA wari miliyɔn 2 ni dɔɔni bɔɲɔgɔnko o de la o siratigɛ la kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ fɛn min ye an ka jamana sɛbɛn dɔw ye olu kolon sɔrɔla ni maa kofɔlen ninnu bolo ni u ka baaraw de tun ye ka nin sɛbɛn kofɔlen ninnu olu dilanni ka a di maaw ma o siratigɛ la Kalabankɔrɔ polisiw ka wulikajɔ baaraw olu bonyana kosɛbɛ ni ka tɛgɛda kɛ ni maa kofɔlen ninnu kan an bɛ wagati min na i ko sisan fɛn min ye ni maa kofɔlen ninnu ye u bɛ kiiri tigɛlamaw olu ka bolo kan u ni ɲangi min ka kan o bɛna da u kan. Ka kɛɲɛni ɲina san 2026 ni a jirala k'a fɔ o ye kalan san ale ni ladamisan ye an ka jamana kɔnɔna na nka o kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ juillet kalo tile 21 san 2026 fɛn min ye table ban 290 ye olu dira Gawo kalansow la ka bɔ an ka jamana minisiri min ka baara ɲɛsin don kalanko ma yaasa fɛn min ye kalan ye ale bɛ se ka kɛ lafiya kɔnɔna na fo ka taa se baaradegew olu ma ni o kɛra sababu ye ka nin table ban 290 olu di kalansow olu la. Jamana lakɔlɔsili ni lakanani baaraw ye état-major général des armées ye kunnafoni di kɛ bi alamisa juillet kalo tile 23 san 2026 min senfɛ a b'a jira k'a fɔ an ka wolomasiri tabaw ni u dɛmɛbagaw ka wulikajɔ baaraw olu bonyana kosɛbɛ juillet kalo tile 22 tɛmɛnen san 2026 min ka taa bɔ Banbagaci wale tigilamaw dagayɔrɔ kan Jejeni marabolo kɔnɔna na min senfɛ kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ an ka wolomasiri tabaw ka wulikajɔ baaraw olu bonyana kosɛbɛ ni ka dankari kɛ Banbagaci wale
wale tigilama caman olu ka ɲɛnamaya la fo ka taa se u bolofɛminɛ caman olu ma état major général des armées bɛ faso jama ladɔnniya an ka wolomasiri tabɔ cɛsirilen don kosɛbɛ yaasa ka garan da banbagaci wale tigilama kulu bɛɛ lajɛlen na ka bɔ an ka jamana kɔnɔna na. Fɔ ko tare k'a sababuya kɛ aw ye fɛn min laɲini tunga lafiya fɛ a ye o waleyaw ye tunga lafiya ale ka programme kura ni o ye logement sociaux ye i sigilen bɛ Mali kɔnɔ walima i sigilen bɛ jamana ale kɔ kan i sen bɛ se ka ye tunga lafiya ka nin logement sociaux ye ale la i dan ye dɔrɔn i ka kɛ sarata baara la tunga lafiya ka nin logement sociaux ye a bɛna kɛ Banankɔrɔni Kabala ale ni Jalakɔrɔbugu n'i b'a fɛ i sen ka ye a la numéro de téléphone ta i ka message bila WhatsApp kan i tɔgɔ ni jamu ka o bila n'i ka dossier tɛmɛna dɔrɔn tunga lafiya b'i ka so jɔ k'a ban pewu k'a clé d'i ma i bɛ tunga lafiya ka wari sara a ye dɔɔni dɔɔni ni madame Sisoko Zenab Tesaga Sanogo tɛ jɔn de bɛ se ka nin kɛ aw ye tunga lafiya ale nana maliyɛndenw lafiyali ni tungarankew olu lafiyali kama soko la maliyɛn kelen so kelen ba Maliba ale kɔnɔna la. An bɛ taa kɔkan kibaru la Niger jamana kɔnɔna na ka kɛɲɛ ni jatigɛ wale tigilamɔgɔw ka bingani wale ka ɲɛsin Niger marabolo min bɛ ni a bɛ wele ko Tera ale ma ni o wale kɛra sababu ye Niger finitigilakaw olu ye dɔ fara u ka lakanani ni cɛsirili baaraw kan min sen fɛ u bɛ foli kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ ni ka a ɲɛsin maa minnu bɛ ni olu tora fasoko la olu somɔgɔw ma fo ka taa se maa minnu banana fasoko ma an bɛ waati min na i ko sisan kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ fɛn min ye Niger finitigilakaw ye u ka wulikajɔ baaraw olu bonyanen don kosɛbɛ yaasa ka garan da jatigɛ wale tigilamakulu bɛɛ lajɛlen na ni ka u bɔ u ka jamana kɔnɔna na. Laginɛ sifinaka dɔ ale ka saya kuma cayalen don kosɛbɛ an bɛ wagati min na i ko sisan Guinée jamana kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnniyala Kinja dugu kɔnɔna na Mamadu Juma Ba ni ale tun minɛla k'a datugu a bɛ dɔgɔkun dama dɔ bɔ k'a da kan k'a minɛla yuruku la kimɛnni sen fɛ ni o kɛra sababu ye u ye nin sifinaka kofɔlen ale minɛ k'a datugu min sen fɛ jateminɛw y'a jira k'a fɔ fɛn min ye nin sifinaka kofɔlen ye ale tun ye banabaatɔ lamɔgɔ ye ni a ka banaw olu juguyara ka to kasobon kɔnɔna na ni o kɛra sababu ye ka dankari a ka ɲɛnamaya la ni wale ninnu kɛra sababu ye ni ka nin yɔrɔ kofɔlen sigibagaw olu bila kamanagan ale ni kuma cayali ma ka da kan fɛn min ye nin sifinaka kofɔlen ye ko ale tun tɛ lahalaya ɲuman na kasobon kɔnɔna na. Mali kunnafoni bɔlɔlɔ sira lajɛbɔ aw minnu tun sɔgɔlen don an na ni wagati na k'aw ka kunnafoni jɛlo olu lamɛn ni ne bɛ dansigi an ka bi alamisa kunnafoni dilo olu la aw kan bɛn sini juma kunnafoni dikuraw olu kɛnɛ kan an bɛ dugawu kɛ Ala ka lakanako ale ni basigi sabati an ka jamana kɔnɔna na.